olympique Paris bafel ngoni nani diɲɛ ɲɔgɔn kunbɛ ba farikolo ɲɛnajɛ suguya bɛɛ la a bɛ senna faransikaw fɛ kabini juillet kalo tile 6 tɛmɛnen Mali bɛ kɛnɛ kan farikolo ɲɛnajɛ suguya 5 de la ani Lamine Camara masalala ale sigilen bɛ Faransi a bɛ tɔnna min tɔgɔ coordination des élus français d'origine malienne maliden minnu sigilen bɛ Faransi n'u ye fanga ɲɛmɔgɔ ye a tɔn ka baara dɔw filɛ JO hukumu kɔnɔ. Depuis an bɔra kalama ko Jeux olympiques kan ka kɛ Faransi yan an sera comité olympique ma ni Mali lasigiden minnu bɛ yan pour que an ka masala an se mun ye o ko kɔnɔna la an ko o kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mali yɛrɛ a ɲana ni ko Jeux olympiques diɲɛ bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jamana ni jamanaw bɛ yen fo ka diɲɛ wuli u t'u ye ɲɔgɔn fɛ mais Jeux olympiques la bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bɛɛ dama ka kan bɛɛ bɛ défiler ni ka drapeau ye a fɔra ko bɛn wagati de don kuma ɲɔgɔnya wagati de don Mali ka kɛ yan a ɲana an ka laɲini mun ye ka bɛn sabati ni jamanaw bɛnna diɲɛ jamanadenw bɛɛ bɛ lafiya. Sirantɔlɔntan bunakun kan n'o ye cɛmanninw minnu si ma tɛmɛ san 23 kan Mali binna Lamine Camara. Mali cɛbɔ minnu tun bɛ yan n'an ko diɲɛ bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan diɲɛ bɛɛ défilera mais cɛbɔ tun tɛ diɲɛ bɛɛ bolo cɛbɔ tun bɛ Mali bolo surtout ballontan n'i ye kulonkɛ in bɛɛ jateminɛ ballontan in yakan ka bɔ n'a bɛɛ ye an ka samatasɛgɛw tun bɛ yan u y'u sokɛw kɛ diɲɛ y'u ye pour que u ka se ka se yan baara de kɛra fo baaraba o de kɛra minnu bɛ ballontan ani minnu y'u ka ɲamaw ye ani Mali yɛrɛ bɛɛ dɔ kɛ pour que u ka se ka kɛ yan n'i y'a jateminɛ Mali jouera fan fɛn ballontan kunda a bɛ k'i kɔnɔ ko match bɛ taa na Mali la de tellement que bɛɛ faralen don ɲɔgɔn kan bɛɛ tun faralen don ɲɔgɔn kan olu stade kɔnɔna la ka Mali supporter a bɛ k'i kɔnɔ ko an bɛ stade 26 mars la de tubabuw b'a la faranfunw b'a la surakaw b'a la asiatiques b'a la diɲɛ bɛɛ tun b'a la o ye koba de ye parce que o b'a yira diaspora malienne min bɛ Faransi yan an ka ca wa diaspora malienne ni siya bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn diaspora malienne ni siya bɛɛ ka di ni Mali kunko don Mali olu bɛɛ mobiliser olu bɛɛ tun bɛ terrain kan pour que ka se ka Mali dɛmɛ. San 4 ɲinan kɔ san 2028 Jeux olympiques jatigiya bɛ Los Angeles bolo l'américain jamana kan Lamine Camara. Baaraba kɛra pour que ka cɛdenw sɔrɔ pour que o cɛdenw kana Jeux olympiques la mais a b'a yira fana ko baara caman kan ka kɛ cɛsiri kan ka kɛ tugun pour que laɲini ye mun ye o ka sɔrɔ Jeux olympiques san 4 ɲinan kɔ a bɛ kɛ Los Angeles États-Unis baara min kɛra tan fo dɔ ka fara baara kan de o baara o bɛ daminɛ depuis 6 ans pour que Jeux olympiques mun bɛna kɛ san 4 ɲinan kɔ Los Angeles Mali ka taa a ka se ka na ni médaille caman ye a bɛ se ka kɛ parce que maliyɛn den bɛ fan bɛɛ fɛ u bɛ discipline bɛɛ kɔnɔ diɲɛ fan bɛɛ la an kan k'an sigi ka jateminɛ kɛ ka Faransi ta ka États-Unis ta ka dugu wɛrɛw ta maliyɛnw ka ca yɔrɔ min na kosɛbɛ ka se u ma ka lajɛ an ka denmisɛnninw minnu bɛ balontan na minnu bɛ boxe la minnu bɛ karate la minnu bɛ boli la maa minnu b'a fɛ ka na kɛ Mali cɛbɔ ye depuis sisan an k'o baara daminɛ n'a bɛ fɔ o ma ko identification an kɔni la coordination des élus français d'origine malienne an bɛ dirigeants ka bila la an tun y'a baara daminɛ déjà nin compétition kɔnɔna la maa damadamaw bɛ yen bibi na olu kɛra Mali cɛbɔ ye ani comité olympique olu baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ani fédération boxe an y'olu baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka laɲini ye mun ye sini ka caman ka baara in kɔnɔna la pour que Los Angeles mun bɛ nalen san 4 ɲinan kɔ Mali ka laɲini mun ye Jeux olympiques kɔnɔna la n'o ye médaille ye a ka caman se ka sɔrɔ. Jeux olympiques Paris bafilɛ ngoni nani yɛrɛw bɛ kun cɛ ni uti kalo tile 11 nata VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don.